a cɛ ka ɲi a n'o ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an di intérieur indox an di extérieur exdox sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara nɔ ka ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara nɔ ka ɲi i bi om baara nɔ ka ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara nɔ ka ɲi i bi om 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 du kɔnɔna musaka tali ye fɛn min tɛ taa wulikajɔ caman kɔ ka sababu kɛ sɔgɔn ka gɛlɛ kosɛbɛ nin waati na o kama walasa dutigi ka se a ka du kɔnɔna musakaw kɔrɔ wulikajɔ caman olu de bɛ sigi sen kan an bɛna mun yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ tournoi IFOA U17 ale b'a la ka sɛnsɛn ka se a kuncɛli yɔrɔw la o kama ka kɛɲɛ ni an ka nin wulikajɔ ninnu ye an ka ɲininikɛla Kajatu Bagayogo ale taara ɲɛmada ye mun sɔrɔ an bɛna o yira aw la nin kunnafoniya ninnu fɛnɛ senfɛ an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye ɔktɔbɔ tile 17 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye nin sisanda in na o kama an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni sɔngɔn kɔni gɛlɛyali ye ko dukɔnɔna musaka tali ale ye fɛn min tɛ taa wulikajɔ caman kɔ ka sababu kɛ musaka ninnu bɛ tali kɛ sosara ka taa bila ekɔlidenw olu ka ekɔli saraw la ale ni da dumunifɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sanni ko yala du dépense muso ale ni cɛ ka wulikajɔ don wa yalima a bɛ kɛ cogo di an ka ɲininikɛla olu taar'o ɲɛmada a kɔfɛ u ye minnu sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ dutigi kelen kelen bɛɛ bɛ wulikajɔ kɛ ka du musakaw sɔrɔ wa bamakɔ musakaw ka ca sɔrɔw ma labɔliba kɛ ne ye muso furu ne tɛ n den si ka fini sɔngɔ da dɔn ni muso bɛ n den ka finiw san n t'a wari da dɔn a b'a kɛ bon ni n bɛ baara min fana n'o ye bolobaara parce que n bɛ sojɔ baara ni sira dilan de kɛ tuma caman b'a sɔrɔ an bɛ jɔ gɛlɛya b'an kɛ an kan waati o waati ni gɛlɛya bɛ ne kan vraiment ne tɔɲɔgɔn t'a dɔn na ka fɔ gɛlɛya bɛ n kan parce que waati kɔnɔna na muso bɛ salon coiffure de b'a bolo a bɛ sɔrɔ kɛ donc i b'a sɔrɔ a bɛ jɔ ni o musaka bɛɛ ye a tɛ ne ɲininka fosi la du fanba musaka kɔni dalen don tutigikɛ de kan nka kuma dɔ la muso dɔw bɛ yen mun yɛrɛ fɛnɛ bɛ dɔ ta u ka du donu na i n'a fɔ madame Dawu Aishatu Kulubali ale min yɛrɛ bɛ a ka furuso kɔnɔ a ka ca ni san 20 ye bi ne yɛrɛ ye muso baarakɛla ye n ye dɔ kɛla ye n cɛ fana bɛ baara la a bɛ dɔ kɛ an kɔni an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ne kan ka dépense minnu kɛ n cɛ dɛmɛ o la ka sɔrɔ mankan t'a la kuma caman t'a la anw ka jamana kɔnɔna na dutigikɛ ale de jatilen don ka kɛ dun guloma ye o de kama doni fanba bɛɛ lajɛlen bi da ale kun baara min don a ma nɔgɔ dɛ cɛw kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la ka da kan muso furu fana kun ye fɛn dɔ de ye devoir cɛ n'a ka devoir don muso n'u ka devoir don bɛɛ kan ka ɲini k'i ka devoir k'i seko damayira k'i ka devoir baara sabatili la sɔrɔw ka dɔgɔ dépenses ka ca mais o n'a ta o ta ni cɛ ye mun sɔrɔ ka na n'a ye du kɔnɔ muso ko o tɔbɔtɔ kɛ o la baara la baara cogo la du kɔkɔrɔmadoli musakako sira kan ale kalifalen don dutigikɛ la kabiri a ka furu wagati furusigi sariya de b'a boloda ni sariya y'a boloda sariya bɛ bɛɛ ka hakɛ fɔ mais sariya b'a fɔ ko siga t'a la ko cɛ de ye dutigi donc dutigiya n'a kɔlɔlɔ de bɛ ɲɔgɔn o ye fɔlɔ ye filanan cɛ ye dutigi ye parce que du musaka bɛɛ bɛ da cɛ de kan malo san balo san nasɔngɔ bɔ fini san ni muso banana ka furakɛ ni denw bɛ yen ka denw fɛɛrɛ bɔ k'o don école la maintenant muso fana furu hukumu kɔnɔna la
n'a bɛ dɔ kɛ a yɛrɛ ye sariya b'a fɔ i k'i cɛ dɛmɛ du tali musakaw la. Du musaka ɲɛnabɔli ye haminakoba ye Mali la bibi in na, nka a bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ani ɲɔgɔn dɛmɛ sinsin furuso kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ wusulan ale ye sumajalan ye min bɛ dilan ni yirililiw ye ani ka fara parfɛnw kan, wa laadalafɛn do maakɔrɔw ye mun di anw sisan maaw ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ n'i ye wusulan ale kɔni ta k'a lajɛ ko fɔɲɔgɔnkɔ caman bɛ ale labaarali la, i n'a fɔ npogotigininw olu ka wusulan labaarali yalima du kɔnɔna yɔrɔ dɔw bɛ yen ko wusulan man ɲi ka don o yɔrɔ la. Ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko kan, Zayide Zuboye ale bɛ lakali caman kɛ an ye. Wusulan ye sumajalan ye min bɛ labaara an ka sigi kɔnɔ kabini lawale tile. A dilanfɛnw ye fɛn ye i n'a fɔ yirifara, yiriɲɛji ani sumajalan wɛrɛ camanw ye minnu bɛ lasago kalo caman walasa ka wusulan suma duman bɔ. Muso tɛ taa ni wusulan tɛ. Wusulan jɔyɔrɔ ka bon furu yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ. N'i ko kasa duman yɛrɛ, n'i ko muso i ko kasa duman, ka furu ne fa tasuma n'o tɛ wusulan utiliser cogo ye, ka bɛlɔ fa o ta utiliser cogo ye. N'i bɛ fɛ i ka wusulan odeur yɛrɛ sɔrɔ, i bɛ tasuma dɔɔni kɛ bugurujɛ la dɔrɔn i b'i ka wusulan k'a la. Ka kɛɲɛ ni wusulan dilanfɛnw ye, suma caman bɛ sɔrɔ a la. Wusulan cogoya ka ca, comme genuw bɛ yen, sarakatanw bɛ yen, hɔrɔnw bɛ yen. A qualité cogoya ka ca. Ni min ka di ye dɔrɔn i b'o de utiliser wa fana yɔrɔ wagati bɛ kow bɛ yɛlɛma de. Sisan an donna rouge ni vert la, alhamdulillah o fana sumaw kɛra adamadenw sago ye. Nka bɛɛ ma kɛ a labaarali cogoya kan. O kama a donni kɛrɛnkɛrɛnnen don dɔw fɛ muso furulenw dɔrɔn de ma, wa a tɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ fɛnɛ. Nka o hakilina in tɛ bɛɛ fɛla ye. Wusulan bɛ wusu ɲɛgɛn kɔnɔ, wa fana wusulan wusili k'a fɔ tilegan fɛ, dɔw b'a fɔ ko n'i ye wusulan wusu tilegan fɛ k'a b'i ka sinamuso sɔrɔ teliya. Et pourtant n'i dun m'a wusu tilegan de fɛ i bɛ sinamuso sɔrɔ dɛ. Wusulan bɛ wusu muso yɛrɛ ka sokɔnɔna wagati bɛɛ kasa duman de kan ka kɛ muso ka sokɔnɔ. Muso tɛ taa ni suma duman tɛ o. Wagati bɛɛ i don o don f'a ka dɔn ko muso sɛbɛ dɔ de ka so ye nin. I n'a fɔ baara tɔw, gɛlɛya dɔw bɛ wusulan dilanni n'a feereli la, min dɔ bɛna ɲɛfɔ an ɲɛna sisan. Wusulan feere filɛ, i tɛ se ka bɛɛ satisfait, i bɛ dɔ satisfait, i tɛ se ka dɔ satisfait. Par exemple, e bɛ wusulan san dɔ bolo wagati bɛɛ, e ye nin ta ye e nana san o bolo, e ka odeur, o ka odeur i y'a san mɔgɔ kuran bolo, o ka odeur tɛ kelen ye. Yɔrɔ i bolo ko odeur min b'a la i tɛ n'o sɔrɔ nin fana ta la, bɛɛ n'i ka baara kɛcogo do bi fana bɛɛ n'i ka odeur do fana. Farafina tile bi yan fan fɛ wusulan kɔni nafa ka bon kosɛbɛ. A labaarali bɛ don hukumu minnu kɔnɔ o dɔ ye ka muso kanu sinsin a cɛ dusukun na, i n'a fɔ an ka mayamaga y'a fɔ cogoya min na. Ni ne bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanw kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ tournoi IFOA U17 2025 ye ni o ye farafina tilebiyanfan denmisɛnw ka ɲɔgɔnbɛn ye n'a jatigiya bɛ faso Mali bolo ko ale b'a la ka sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la ka sababu kɛ sini sibiri octobre kalo tile 18 min ye Mali ale ni Senegal olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ finale kɛnɛ ka stade Mamadu Konate la ka se ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko la Kajatu Bagayogo ale taara i ɲɛmada ni cɛden ninnu kɛrɛfɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Tournoi IFOA U17 n'ale ye tolo ye mun ɲɛsinnen don sifilakaw ma minnu si san ma tan 17 bɔ sa a tolo min bɛ sen an ka Mali kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ wagati min ko sisan kabini tolo in bilala sen kan fo ka se bi ma a kuma deli ka niveau ɲɔgɔnna sɔrɔ ka d'a ka san tɛmɛnenw na san b'a ye k'a fɔ ko tɔn caman bɛ yen olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ nka ɲinɛ n'a bɔra Liberia ale ni Sierra Leone na bakuruba kɔnɔna na sa tɔw bɛɛ y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ se ka gɛlɛya ta ka lase jamanaw ma minnu jatelen don k'olu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye n'o bɛ tali kɛ Mali ale ni Senegal kan o dɔgɔ duman dɔ yɛrɛ ye u kɛlen ka kɛ jɔyɔrɔ filanan u ka bakuruba kɔnɔna na n'a sɔrɔ kɔrɔlen u bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔw sɔrɔ kabini dolantan bɔko 2 tɛmɛnen kɔfɛ o bɛɛ n'a ta sa demi-finale ta fanfɛla la sa Senegal ni Mali u y'u jɔ jɔyɔrɔ la ka d'a kan Senegal ale bɛna Guinée Bissau senbɔtolo na Mali ale bɛ Lajinɛ senbɔtolo na n'a ye ni jamana fila ta kala ye an b'a ye k'a fɔ k'u ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka d'a kan n'an ye sɔnni sigi Senegal tɔn kan an b'a ye k'a fɔ k'u ka cɛden kelen kelen n'an ko ma individualité maa b'u la minnu ka ɲi kosɛbɛ n'o bɛ tali k'u ka cɛli kɔlɔsibaga kan n'o ye ka jalatigi ye fo ka taga se u ka meneur ma n'o ye Sulemani Commissaire Faye walima maa min yɛrɛ kɛlen don ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye wagati in na u ka tɔn kɔnɔna na sa n'o bɛ tali kɛ Magaye Niang kan olu ka wulikajɔ yɛrɛ de y'a to u ye sebaga ɲɛnɛma sɔrɔ Guinée Bissau ka demi-finale la n'an y'an sɛnsɛn ka se Mali fɛnɛ na sa an b'a ye k'a fɔ k'olu fɛnɛ ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ ka d'a kan collectivement n'o ye ka jɛ ka dolan ta ɲɔgɔn fɛ o ɲɔn'u bolo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna tolon daminɛ don yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ match d'ouverture kan n'o ye sebaga ɲɛnɛma sɔrɔ Wɔrɔ ani Kanangolo tɛmɛnen u nana gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ nka cɛden kelen kelen dɔw bɛ olu kɛla sanbala ɲɔ o kɛra sababu ye ka Mali dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka finale kofalen sɔrɔ o cɛden kelen kelenw na Mali ta fanfɛla la sa an bɛ se ka jalatigi kofɔ ye n'o ye Ismail Kamisogo ye n'ale yɛrɛ kɛra demi-finale celu filanan donbaga ye fo ka taga
se Aboubacar Maïga ma n'an kalima Messi o de hukumu na ni finali kɔfɛlen labɛnni hukumu kɔnɔ sa Senegal degeden karamɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko Mali ale kɔni ye tɔn ye mun cɛsirilen kosɛbɛ wa u ni Mali de bɛ finali caman ta ni fɛnɛ na a b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna kɛ finali jijalen nka u ka laɲini ye ka taa jonjon ta o wagati kelen Mali degeden karamɔgɔ ne Dɛmɛ Mamadou Traoré a fana y'a hakilinata di ni finali kɔfɛlen kan. On va profiter match de quand équipe là match équipe quoi de donc il faut que plus il de femmes plus il de don grand demander la son objectif fɔlɔ sɔrɔ la en même temps fana fana la son inchallah Mali ni Senegal ga ɲɔgɔn sɔrɔ tournoi IFOA U17 final kɛnɛ kan o tɛ kokura ye maaw ɲɛkɔrɔ nka k'a dɔn a dolantan bɛna kuncɛ cogo min na ani jɔn de bɛna kɛ sebaga ye ɲinɛ i n'a fɔ Salo Senegal y'a ta cogo min na sa walasa k'o jaabi in dɔn o ɲɔgɔn sɔrɔ de bolo dalen ka bila ni sibiri na octobre kalo tile 18 san 2025 stade Mamadou Konaté kɔnɔna na yani Mali ni Senegal ga final cɛ jɔyɔrɔ sabanan ko kɛlɛ bɛna kɛ Guinée Bissau ale ni Guinée Conakry. An bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali jɔyɔrɔ bɛn tindi ma a ko la nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibara hukumu kɔnɔna na Mamadou Diallo ale ye wulikajɔ kɛ an ka jɛn k'o lajɛ. Nigeria dugu kɔnɔna la maramafɛntigi dɔw ye jan da finitigilaka maa 7 finitigilaka maa 8 ɲɛ ni ka u bɔnɛ u ni na Zanfara ale mara kɔnɔna la min lase kɛra gouverneur yɛrɛ fɛ. An b'a dɔnniya k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ Nigeria ale woroduguyan fan fɛ banbanci wale dɔw olu kɔni cayalen don kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ kuru maramafɛntigiw u kɔni ma bɔ ka ni bingani wale in k'a tigiya ta nin wale in kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye wulikajɔw ka se ka kɛ cogo min na ni lakana u bɛ se ka sabati ni marabolo kofɔlen na Nigeria ale dugu kɔnɔ. Kenya jamana kɔnɔ u ka premier ministre kɔrɔ Raila Odinga ale ka janaja baaraw senfɛ maa 4 olu kɔni bɔnna u ni na ka sababu kɛ ɲɔgɔn digidigiw fo ka taa se jawulibɔle dɔw ma minnu kɛra kasarani ale bɔlɔntan kɛnɛba kan o hukumu kɔnɔ maaw kɔni caya fɛ fɛn min ye finitigilakaw walasa ka se ka maaw cari u kɔni ye muguci kɛ min kɛra sababu ye maa 4 olu bɔnɛla u ni na. Cameroun jamana kɔnɔ an b'a dɔnniya k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ politikiko bunnaku kan furukufuruku o kɔni cayalen don kosɛbɛ ka da kalafili minnu boloda la octobre kalo tile 12 tɛmɛlen fɛn min ye fanga sinamatɔnw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko yuruku wale caman kɛra nin kalafili senfɛ min bɛ tali kɛ fanga yɛrɛ ka parti la olu y'a jira k'a fɔ bureau de vote min bɛ yen nɔ n'o bɛ Deschamps mara la o kɔni jenina ka sababu kɛ banbanciya wale dɔw ye minnu wulila fanga sinamatɔ maaw fɛ an b'a dɔnniya k'a fɔ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sababu de ye min ye lase kɛra fanga sinamatɔ ɲɛma n'o ye Isa Choroma Bakari fɛ k'a jira k'a fɔ ale kɔni de karafili a ɲɛmaya sɔrɔ. Donald Trump ale ye laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a jira k'a fɔ ani Vladimir Putin u bɛna ɲɔgɔn ye dɔw kɛ n'o bɛna kɛ Hongrie ale jamana kɔnɔna la ni ɲɔgɔn in a bɛna tali kɛ walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya bɛn waleyaw olu bɛ se ka sinsin Ukraine jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnya dɔw kɛra ka kɔrɔ ni kumaɲɔgɔnya baara kura ninnu kɔni a tɔnuna kosɛbɛ fɛn min ye Hongrie ale premier ministre fɛ min y'a jira k'a fɔ nin ye bɛn siraw olu sinsitɔ ye i n'a fɔ a ye lasew kɛ a ka bɔlɔlɔsira kan n'o bɛ tali kɛ X la. An balimaw hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance Service tɔgɔdili la ka se ka aw kunnafoniya ka ɲin'aw fɛ a k'aw suwalen to anw ka programme na wasa b'aw ye jabarani ko la.
temedia. Bara no kanyi, ibi umbaro no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no